An balimaw, an ka bi tarata donya don kibaru, a bɛna daminɛ ni fɛn min ye, kibaruya fasiri bondaso min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Studio Tamani, ale ko furancɛ fanga min n'o bɛ mara la, a bɛ fɔ min ma ko transition, wala transition nansarakan don, o de ye furancɛ fanga, fanga fila ni ɲɔgɔn cɛ, o fanga latɛmɛ fanga o lahalaya kan, ko min ye kolonɛli Asimu Goyita ye. I n'a fɔ kununko an ka donkibaru kɛnɛ kan, an tun y'a jira u la k'a fɔ wulikajɔ kulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko M5 RFP, ninnu ko u ka kulu n'o ye wulikajɔ kulu ye, juin kalo tile 5, ninnu farala ɲɔgɔn kan ko olu ye fanga bolo ye, wala wulikajɔ bolo, wala cɛsiri bolo, n'o ye faso kanubaw, faso kanubanciw minnu n'u t'a fɛ jamana in a ka to bolo kan, bolo minnu n'u bɛna jamana in ka na sigi a sen sabara kɔnɔ. Ninnu wulila k'u dɔ kabini Ibrahim Bɔkari Keyita tun bɛ fanga na, ninnu de y'a kɛlɛ k'a fɔ a ka fanga bila. U ye furancɛ jan kɛ o laɲiniw na. Jamana nana gɛlɛya kosɛbɛ. O gɛlɛya de senfɛ, sɔrɔdasi dɔw n'o kuntigi tun ye Asimu Goyita ye, o Asimu Goyita in, sɛbɛn min bɛ yen wala laseli bondaso min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Studio Tamani, ale ye ɲɛfɔli kɛ a ka kununko kibaru lase sira fɛ k'a fɔ o Asimu Goyita k'a ye jamana mara a bulon min bɛ yen n'o ye gouvernement ye, u ɲɛmɔgɔya n'o ye premier ministre ye, ko a y'a ɲini u kulu in fɛ u ka maa di, maa min n'o bɛna kɛ jamana marabulon ɲɛmɔgɔ ye, ko nka jamana furancɛ fanga o kuntigiya k'a da ma s'o ma. Colonel Asimu Goyita n'ale tun ye furancɛ fanga minnu Ibrahim Bɔkari Keyita ka fanga in o bɔsilen, o paronnen kɔfɛ, n'u laban nana Ibrahim Bɔkari Keyita karaba, wala u nana bɔda di a ma, Ibrahim Bɔkari Keyita laban o nana jamanakuntigiya bila, k'u bilali sɛbɛn k'u bɔ ka dantigɛli kɛ k'a fɔ k'ale ye jamanakuntigiya bila. O senfɛ, jamana marabulon kulu min tun dilanla fɛ ni o ye gouvernement ye, o senfɛ yann'a ka jamanakuntigiya bila, a ye o jamana in, Mali jamana marabulon n'o ye gouvernement ye, k'a daminɛ kabini o kuntigi n'o ye premier ministre ye, n'o ye docteur Bubu Sise ye, ani minisiriw, olu bɛɛ lajɛlen ka baara bila, a tun y'o kofɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ, kulu nana sigi k'o ye furancɛ fanga ye. O Asimu Goyita in, tuma min na furancɛ fanga sigira, o furancɛ fanga in, olu bɛ fanga ta don min, u tun ye kalikasiyɛn fɔ jamanadenw ye. O kalikasiyɛn in, o kɛra jamana dantigɛli ni sigikan sariyasun n'o ye constitution ye, o kɔlɔsili kiribulon min bɛ yen n'o ye cour constitutionnelle ye. A don kofɔlen, u ye kalikasiyɛn min kɛ, o kalikasiyɛn o tun ye layidu ta. O layidu in de sa, a kɛra i n'a fɔ fɔɲɔgɔnkɔ de nana don Asimu Goyita ani Bandaw ni ɲɔgɔn cɛ, ani Moctar Ouane ni ɲɔgɔn cɛ. Moctar Ouane ale ni Bandaw, olu tun bɛ kuntilenna kelen kan, hali ni u ye baara bila fo ka se bi ma, maa ma olu cɛ fila si kumakan mɛn. Nka Asimu Goyita, ale de ye sɔrɔlasiw ka ɲɛmɔgɔ ye, sɔrɔlasi minnu u ye Ibrahim Bɔkari Keyita ka fanga paru waati min, u tun ye kulu dilan u yɛrɛw ye k'u bɛna jamana dilan, jamana makaran ani faso kisi fara ɲɔgɔn kan kulu. Nka a nana kɛ o ko in ma ɲɛ sɔrɔ, ka sabu kɛ diɲɛ yɛrɛ setigi jamana minnu bɛ yen, hali Mali yɛrɛ a bɛ fara ɲɔgɔn kan tɔn minnu na, i n'a fɔ CEDEAO, farafinna tilebin tila farafinna farafinna tilebinyanfan jamanaw, olu ye kulu sigi ni Mali ye. O tɔn in, o kulu in sigibaa fɔlɔ dɔw ye, u ka taabolow la, fanga ti sɔrɔ ni marifa ye, wa sɔrɔlasiw baara man kan ka di u ma min ye jamana marali baara ye. Sɔrɔlasi kɔni ta ye jamana makaran, jamana tanga ani jamana kisili ka bɔ kɔnɔnajugu ani kɔkanjuguw ka mantɔɔrɔ ma. N'a bɔr'o la, fanga ti sɔrɔ ni kɛlɛ ye, marifa ye, marifatigiw fɛ. O ye farafinna tilebinyanfan jamanaw ka taabolow ye. O de sira fɛ sa, min ye sɔrɔlasi ninnu ye, a nana wajibiya u karabara. U karabali min kɛra ko ka fanga di jamanadenw ma minnu ka baara ye politiki latigɛ ye, sɔrɔdasi ka baara tɛ o ye. O karabali nana to ninnu ye kulu dɔ dilan ka wele bila maa damadama ma. O maa ninnu, o ye olu ka maa tɔmɔnen ye. O maa tɔmɔnen ninnu, Bandaw tun bɛ o la, Moctar Ouane tun bɛ o la. Olu laban de nana fɔ ɲɔgɔn kɔ. O fɔɲɔgɔnkɔ in, a nana wolo fɛn min na, o de ye Bandaw ani Moctar Ouane ka ɲɛmɔgɔya in minɛ u la. U minɛli min kɛra, u ye furancɛ kɛ ninnu bolo. Ɔ ko Bah N'Daw ani Moctar Ouane ka baarabila in kɔfɛ sa, ko min ye Assimi Goïta ye, a ye wele bila jamana dugulenw ani forobamɔgɔw ma o kɛnɛ de kan, ko a ye M5 RFP mɔgɔw minnu ye Ibrahim Boubacar Keïta kɛlɛ, ko a ye jamana marabulon ɲɛmɔgɔya, a ye o jira u la k'a fɔ u bɛ se k'o ta. O kɛra politikimaaw ɲɛna, o kɛra jamana dugulenw ɲɛna, o kɛra diinɛ ɲɛmɔgɔw ɲɛna. Sɔrɔdasiw ka kuntigi bi, n'o ye Assimi Goïta ye, a y'a jira k'a fɔ duguduguma kumaw tun bɛ sen na a bɛ waatinin bɔ bi, min ye jamana marabulon ɲɛmɔgɔya ye, k'a fɔ k'o bɛna di M5 RFP mɔgɔw ma. N y'a jira u la k'a fɔ ninnu de kɛra sabu ye ka kɛlɛ jujɔn Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in kɛlɛ, fo a laban a nana kɛ sabu ye, sabu min y'a to Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga, sɔrɔdasiw wulila k'a tɔ minɛ. O ko Bah N'Daw u bɔlen fanga na, Moctar Ouane bɔnnen jamana marabulon ɲɛmɔgɔya la, ko Assimi Goïta ye a fɔ k'a fɔ min ye furancɛ fanga marabulon ɲɛmɔgɔya ye, n'o ye premier ministre ye, ko k'o di M5 RFP mɔgɔw ma. Nka sɛbɛn in fasiri kɛ bondaso, laseli kɛ bondaso in, o ko min ye Bah N'Daw ka jɔyɔrɔ ye, Bah N'Daw ale tun bɛ ɲɛmɔgɔya min na, ko damaso ma. Ɔ ko a y'a ɲini k'a fɔ jamanadenw bɛɛ lajɛlen, olu ka fara ɲɔgɔn kan, min bɛ se k'a to jamana in bɛ se ka bɔ gɛlɛya la. Hakilila jiginna, min ye Assimi Goïta ye, ale tun ye ntɛnɛnjan tɛmɛnen, n'o bɛnna mɛ kalo tile 24 ma, a tun ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ani jamana marabolo ɲɛmɔgɔ, a tun y'u minɛ. A laban a nan'u bila, a ye olu jalaki, o a ye jalaki caman ta ka se olu ma, k'a fɔ ninnu tun bɛ taabolo ni taasira minnu kan, o tun tɛ se ka kɛ sabu ye jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ woyɔ ni fɔɲɔgɔnkɔ minnu, hali jamana yɛrɛ a mara a n'a jɔli, o dabali n'o fɛɛrɛ tigɛkulu minnu bɛ yen, n'o ye politikitɔnw ye, ko nin cɛ fila min bɛ yen, n'o ye Bah N'Daw ani Moctar Ouane ye, ninnu ka taabolo n'u ka taasira n'u ka kuntilennaw, o tun tɛna se ka kɛ sabu ye min bɛ gɛlɛya ninnu wuli. A y'a jira fana k'a fɔ furancɛ fanga in sigi kan, a sigikun ani sariti minnu t'u taara a sigili la, ko ninnu y'o saritikan ninnu bɛɛ lajɛlen sɔsɔ. An ye kibaruya jɔnjɔnw sɔrɔ k'a fɔ n'i ye cɛkɔrɔba lajɛ, n'o ye Bah N'Daw ye ani Assimi Goïta, Bah N'Daw ale ye Assimi Goïta fa sugu de ye, ko san dugulen bɛɛ lajɛlen olu bɛ nin kibaruya in kalama. A n'a kɛ balimaya sira dɔ bɛ Bah N'Daw ani Assimi Goïta fa ni ɲɔgɔn cɛ. O min ye Assimi Goïta yɛrɛ ye, kibaruya minnu sɔrɔla an fɛ, o de ye k'a fɔ a ba ye Santaralakaw ye. Ɔ ni dun ye jateminɛ kɛ, nka an yɛrɛ bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ, an bɛna taa ɲɛɲinini kɛ an cɛɲɔgɔn minnu bɛ san, n'o ye arajo bɛɛ ye san, an bɛna ɲɛɲinini kɛ yala balimasira jumɛn bɛ Assimi Goïta ani Bah N'Daw ni ɲɔgɔn cɛ. Ninnu bɛɛ kɔni ye sankaw ye, yala san dugu jumɛnw don? Pereperelatigɛ ma di nin na. N'i y'a ye k'a fɔ Assimi Goïta fana a bɛ taa Bah N'Daw nɔfɛ, o sɔrɔla sira minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, yala sitanɛ de don n'u ni ɲɔgɔn cɛ sa wa? U laban u ma ɲɔgɔn ta de ye sa wa? A mana bɔ sira o sira fɛ, min ye Assimi Goïta ye, ale laban a n'a fɛnmaw, olu de nana Bah N'Daw ani jamana marabolo ɲɛmɔgɔ kɔrɔ, n'o ye Moctar Ouane ye. O Assimi Goïta yɛrɛ, a ye ɲɛfɔli kɛ sabu minnu y'a to olu ye Bah N'Daw ani Moctar Ouane u ka jɔyɔrɔ minɛ u la. Dɔw kɔni tun da sera fɛn min ma, o tun ye fɔɲɔgɔnkɔ de tun bɛ u ni Bah N'Daw cɛ, min ye jamana yɛrɛ a sɔrɔdasiw u bɛ kɛlɛminɛ minnu n'u ka kan k'u ɲini, min b'a to u bɛ se k'u ka baara kɛ. O ko o kɛlɛminɛnko, n'a fɔra k'a fɔ Mali sɔrɔdasiw tun taara, u b'a fɛ ni Rusila ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ɔ ko nka ko u nana siga, u nana a ye k'a fɔ Bah N'Daw ani Moctar Ouane olu tun ka surun Faransi la kosɛbɛ. Kununko donkibaru kɛnɛ kan, n tun ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ kuma dɔw ko ko Bah N'Daw, gundo min tun bɛ Mali ni Rusila cɛ kɛlɛminan sanko la, ko Bah N'Daw taara ka taa o kibaruya de bɔrɔtɔ Faransi ye. Ɔ kɛlɛ kɛlɛcɛ minnu bɛ yen, minnu tun ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in baro, n y'a jira u la k'a fɔ o ye kulu ye, kulu min ye nanzarakan ye Comité national pour le salut du peuple. Ɔ a dun fɔra k'a fɔ ninnu ka surun Rusila kosɛbɛ, yala o ko dun wa? Kuma in kɔni ye labɔli kɛ, nka RFI y'a jira k'a fɔ dalu tɛ a la, ko sabu waati si la o ko ninnu pereperelatigɛ ma di, ko Kɛlɛminɛn sanko minnu fɔra, n'a fɔra k'a fɔ o kɛlɛminɛn ninnu bɛ taa san Russie la, ko maa dɔ ɲininkalen, o ko k'ale t'a dɔn k'a fɔ n'o ko in kɛra, nka a mana bɔ sira o sira fɛ, k'a fɔ ko dalu de y'a to wa Bah N'Daw ale nin bɔra jamanakuntigiya la, a ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ, n'o ye Moctar Ouane, o fana sen bɔra jamana marabaaw olu ka kulu ɲɛmɔgɔya la. Maa dɔ ɲininkalen ko hakilila jiginna ko nin maa kelen ninnu, olu de taara ka taa Bah N'Daw nɔfɛ ka to a b'a ka foro kɔnɔ ka na ɲini a fɛ a kɛ kɛ u ka ɲɛmɔgɔ ye. Ɔ ni dalu ni kolatigɛ dɔw kɛra o ko la, i n'a fɔ jamana fanga, jamana marabaaw ka falenni, u tun kan ka kɛ kɛcogo la, kɛcogo minnu u tun ka kan ka bɛn fɔla ka bɛn ko la, ale tun ni Bah N'Daw ni Assimi Goïta ninnu tun kan ka jɛ de k'u baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, sabu u yɛrɛw sigira fanga na. Fanga sigi minnu na, o saritikanw tun bɛ fɛn min jira, k'o de tun ye k'a fɔ min ye Assimi Goïta ye, ale de ka jɔyɔrɔ ye jamana tangani, jamana lafasali ka bɔ juguw ka mantɔɔrɔ ma, jamana kana ani jamanadenw ka lakana, o ɲɛmɔgɔya tun b'ale de bolo. O sira fɛ, Bah N'Daw tun man ka baara foyi kɛ o sira la k'a sɔrɔ Assimi tɛ o joona ani Assimi ma bɛn o kow kan. Hali ɲɛmɔgɔ minnu tun kan ka sugandi, a tun kan ka kɛ nin cɛ fila de ka bɛnkola ye, k'o ko de ma kɛ. Yala furancɛ fanga in kalo 18 de bɛna kɛ wa, o bɛna bɔ a sira fɛ wa? Kuma dɔw bɛ sen na k'a fɔ o ko o jalatigɛ bɛ jamanadenw yɛrɛw de bolo, ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ tigɛ olu fɛ san 1 ni kalo 6 in, foyi kana fara kan. O san 1 ni kalo 6, malidenw de ka kan ka fanga sigi, fanga min ni o n'a sɔrɔ sugandili kɔfɛ, u t'a fɛ u ka kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen ninnu bɛ kɛ kɛcogo min. O siratigɛ la, juma tɛmɛnen, jamana dantigɛli ni sigikan sariyasun, n'o ye Cour constitutionnelle ye, ale de ye sira di ko Bah N'Daw o ka kɛ furancɛ fanga, n'o ye président de la transition ye, ko o ye Bah N'Daw de ta ye, ko dira Bah N'Daw ma ka sabu kɛ olu ye kɔlɔsili minnu kɛ. A ko min ye colonel Goïta ye, ko baara minnu n'o ye furancɛ fanga kuntigiya ye, n'o tun bɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ bolo, o ko sira dira a ma, bɛn kɛra minnu kan, saritikan minnu taara, a ko saritikan ninnu, a ko bɔ a sira fɛ, k'o siratigɛ de la sa, furancɛ fanga in kuntigiya ɲɛmɔgɔya, k'o de b'a bolo. O ko jamana dantigɛli ni sigikan sariyasun o kɔlɔsili, o ye nin ŋaniya, nin waleya, ka sabu kɛ ko ɲɛmɔgɔya tun lankolonyara ka sabu kɛ Bah N'Daw ale ka kuntigiya bilali, sabu Bah N'Daw de tun ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye. Komi Bah N'Daw yɛrɛ jɛra k'i bolo bɔ ɲɛmɔgɔya la, o tuma ko Assimi Goïta ko ɲɛmɔgɔyara ɲɛmɔgɔyara ɲɛmɔgɔya ko a segin'o de ma. O juma tɛmɛnen de sa, min ye Assimi Goïta ye, nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ani jamana dugulenw, jamana forobamɔgɔw, diinɛ ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔn ye. A ye ɲɛfɔli kɛ ko n'i y'a ye min kɛra, a kɛkun tɛ foyi ye, ka a sabu dun ti ye fɛn min ye, ko olu minnu n'olu ye nin wale in kɛ, u y'a kɛ k'a sabu kɛ Mali yɛrɛ ka nafa dɔrɔn o ɲinini ye. Colonel Bah N'Daw y'a fɔ fɔcogo in na ko ni ko nana gɛlɛya, ni a ti ɲɛ min kɔ, o kɛli bɛ kɛ i ma wajibi ye, ko olu tun y'a ye de ka sugandili kɛ Mali basigi ani Mali dafirili cɛ. O tuma olu ye Mali basigi ta, Mali basigilen ani jamana yɛrɛ k'a sigi a sen sabara kɔnɔ, olu ye jamana basigi, u y'o de ta. Ko tɔnɔ caman bɛ Mali ko in na bi, fɛn caman bɛ Mali ko in na, fɛn caman bɛ Mali ko in ji jukɔrɔ, tɔnɔmɔw caman firilen don Mali kan. O dalu an'o sabu de y'a to olu Mali mago bɛ malidenw ka ɲɔgɔn minɛ, malidenw haju bɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma, u bɛ se ka Mali tanga, ka Mali ka nafa in tanga cogo min, ko kɛcogo wɛrɛ foyi t'a la fo n'a kɛra o ye. O de senfɛ sa, a y'a jira k'a fɔ ale ka ŋani ŋaniya ye fɛn min ye, o ye k'a fɔ jamana marabolo ɲɛmɔgɔya, o ka di M5 RFP mɔgɔw ma. Nin kulu in, nin murutili kulu ye minnu murutira Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga ma, wa Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in minɛli, u sen b'o la kosɛbɛ. O kɛnɛ in kan, RFI y'a jira k'a fɔ nin hakilina ye, tuma dɔ la a ma kɛ bɛɛfɛla ye, nka dɔw y'a jira k'a fɔ k'u ma sɔn nin ma. Olu kɔni tun hakili ye fɛn min ye, o ye k'a fɔ min ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye, n'a ma ɲɛ k'a fɔ o maraba furancɛ fanga o marakulu ɲɛmɔgɔya, ko n'o tun kan ka ɲini, bɛɛ ka hakilinata tun kan ka ta ka mɔgɔ sɔrɔ, mɔgɔ min n'o da tɛ jamana farafarali ko kuma na. Ɔ dɔw ko ko min ye M5 RFP mɔgɔw ye, nin RFI ka kuma ye, ko dalu foyi tɛ min b'a jira k'a fɔ ninnu ka kan ka jamana in mara. K'o ye Modibo Soumaré dɔ ka kuma ye, ale ye politikitɔn ye, a bɛ fɔ min ma ko Union des républicains patriotes. Sabu min y'a to Asimi Goyita n'a nɔfɛmɔgɔw, u ye Ba Ndaw bɔ jamanakuntigiya la, Moctar Ouane k'u bɔ jamana marabolo ɲɛmɔgɔya la. U y'o daliluw fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen an ka kununko donkibaru kɛnɛ kan. An tun ye ɲɛfɔli kɛ an ka seerew ani an ye kibaruya minnu sɔrɔ ka bɔ yen. O dalilu fɔlɔfɔlɔ, o fɔra min fɛ, o ye Baba Sise ye. Baba Sise, Asimi Goyita ka cakɛkɔlɛ min bɛ yen, ale ye o ɲɛmɔgɔ ye. Ale fɔlɔ ye dantigɛli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ. An ka segin k'ale lamɛn. Mai kalo tile 26, donc a kɛra monsieur Goodluck Jonathan ɲɛna, n'o ye Nigeria président kɔrɔ ye, CEDEAO ka ciden don. A fana n'a ka mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. U nana, démission présentera u ɲɛna, a yiral'u la. Donc président Bah N'Daw ko ko kun min ye présidentya charge ye, donc k'ale i sen b'o bɛɛ la, ko Moctar Ouane fana, premier ministre min bɛ gouvernement kunna, ko gouvernement fana ye walan sɛmɛ, parce que bɛn tun tɛ ka kɛ ko dɔw la. O ko ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye, charte fana sɛmɛlen don constitution la, charte min bɛ ka transition gérer. O charte bɛ lawaleya cogo di? O lawaleya cogo, a yira k'a fɔ ko waleya dɔw tun bɛ ka kɛ mun tɛ se k'a to o ka kɛ ka ɲɛ, parce que charte yɛrɛ, a sen wolonfilanan, a fɔlen don k'a fɔ ko fanga dɔw bɛ vice président bolo, n'o fanga bɛ boli lakana kan, donc défense et sécurité. Mais a yira k'a fɔ ko défense et sécurité cadre kɔnɔ, dossier dɔw tun bɛ yen, o bɛ la pan vice président kunna. Dossier tɛna u na tuma la wa, n'a ye initiative mun fana ta k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka sen, a kɛra dogona o, sen bɛ don a la, a b'a empêcher k'a ka baara kɛ ka ɲɛ. Donc an tor'o de la, a y'a ka prérogative, a y'i pan fanga mun b'a la, a y'o fanga ninnu, a y'o kunmaniya ma. O ye fɛn fɔlɔ ye. Fɛn filanan fana, gouvernement, u tilala k'a sigi dogo, i b'a fɔ u bɛ k'a kɛ dogodogonin ye, ka gouvernement sigi, vice président ma bɔ a kalama, parce que mɔgɔ mun kan ka taa, n'olu bɛ relever la, ni finidonnaw don, o finidonna ninnu, olu kan, vice président ne ka kumakan laban kan ka fɔ président ye, ka fɛn dɔw sɛbɛntiya. A bɛ se k'a fɔ karisa bɛ bila yen, karisa kana bila yen. Donc mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yen, ni homme t'u dɔn, mun bɛ terrain kan, n'olu bɛ ka sɛgɛnbaw kɛ, u tɛ mɔgɔ mun dɔn, u taara olu de ta k'a fɔ k'u bɛ n'olu bila mɔgɔw kunna, k'a sɔrɔ u ma vice président ɲininka. Donc finalement, est ce que olu bilara a la de pour que ka se ka Mali sécurité ko ɲɛnabɔ, ou bien u bɛ fɛ ka plaisir kɛ dɔ de? Donc o question, il faut k'an k'o poser an yɛrɛ kun, an ka bɔ jate fitininw kɔnɔ ka kɛ kunkolo ko ye, ni karisa ko man di ye, n b'a kɛ tan, o fɛn tɛ. Donc o ko de jateminɛna k'a fɔ ko vice président tun bɛ ka dɛsɛ k'a ka baara kɛ, a bloqué don sira bɛɛ fɛ. A mana fɔ cogo cogo, u b'a essayer k'i ka a ka fanga kunmaniya ma, ka tila fana ka gɛrɛntɛ dɔ kɛ, a ka baara tɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na, alors que baara in bɛ porter fɛn min kan, o ye sécurité de. Fɛn min don, ça se paye cash. Min kan ka kɛ, o bɛ kɛ de. N'a sɔrɔ k'a fɔ sisan ko laɲini bɛ ka kɛ ka minɛn di, voilà, kɛlɛkɛdenw ma, ka sécurité ni fɛnw basigi, n'olu ma kɛ sisan, ni minɛn t'u bolo, mɔgɔ bololankolon bɛ se ka fɛn ka lakana sabati ya? Donc o n'a ɲɔgɔnna ninnu, balimaw, n b'o ɲɛfɔ aw ɲɛna pour que aw ka se k'a faamuya, gɛrɛntɛ mun bɛɛ tun bɛ yen. Bon, n'an tor'o la tan sisan fana, k'a fɔ k'ale min ye finitigiw jigi ye, ale tɛ ka se k'a ka baara kɛ, finalement mɔgɔ minnu bɛ kɔ, n'olu ye homme ye, olu fana, olu bɛ démoraliser, donc u ka engagement bɛ dɔgɔya. Donc kun t'o la, mɔgɔ tɛ se ka, mɔgɔ si tɛ Mali sanfɛ, ne hakili la. Donc o de kosɔn, et puis n'o an tun tor'o sira fɛ fana, bonya fana tun tɛna kɛ kow la tuguni. I bɛna ye k'a fɔ kɔfɛmɔgɔw tɛ ɲɛfɛmɔgɔw bonya, parce que min kan ka di, min ka hakɛ kan ka waleya, o ka hakɛ tɛ waleya, parce que ni fɛn ma, ni fɛn min tɛ, i bɛ se k'o di yan, mɔgɔ min bɛ k'a ɲini k'a di, a b'o k'o bali k'a ka baara kɛ. Donc o bɛɛ la, o kɔrɔ k'a fɔ sɔrɔsiya dun na, ni commandement tɛ yen, o kɔrɔ ko sɔrɔsiya tɛ yen dɛ, parce que f'i k'i muɲu, min b'i ɲɛ k'o dɔn, min fana b'i kɔ, o fana k'i dɔn. Donc an ka laɲini ye ka o fɛnw de sinsin pour que armée ka, bɛɛ b'a fɔ Mali armée, Mali armée, donc pour que an ka se ka avancer. Donc a jateminɛna fana k'a fɔ ko bon, même lakana sira ni fɛn ninnu fɛ, vice président tun y'a fɔ wagati dɔ la, réunion ba min bɛ yen n'a bɛ fɔ ko conseil de défense, tun y'a ye k'a fɔ a kumaw cayara, a bɛ fɔ min ma ko LOPM, san 5 plan dɔ de don min tun bɛ a to armée ko bɛɛ bɛ ɲɛɲini, minɛnko fara mɔgɔ ta ni fɛn ninnu kan. Donc a fɔra yɔrɔ dɔ la k'a fɔ ko aa, ko gestion dɔw bɛ yen, k'olu cogoya ma ɲɛ. Donc a ko ko bon, n tɛna bin mɔgɔ kan, n t'a ɲini k'a fɔ fana ko n bɛ bin mɔgɔ kan, o tɛ n ka laɲini ye, mais n bɛ fɛ a ka ɲɛdɔn wariw taara yɔrɔ min na. A fɔra ko wari min ma s'u seyɔrɔ la, olu kɛra cogo di? Donc o ka ɲɛfɔ o fana niveau la. O sira kan, u ma se k'a to a ka laɲiniw ka sira sɔrɔ. Donc mɔgɔ dɔw fana tun bɛ yen fɔlɔfɔlɔ la, a fɔra ko fanga min taara, fanga min tun bɛ yen avant le 18 août 2020, donc a fɔra fana k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw tun bɛ yen, yuruguyurugu ko ani, c'est à dire wariko, wari détourné ni fɛn ninnu, olu kun da donnen don o ko la, o fana tun kan ka ɲɛɲini. A y'o laɲini fana fɔ, a bloqué o fana sira fɛ, o ma sira d'a ma o la. Donc n'i y'olu bɛɛ jateminɛ tan, e san tun kan ka to sigilen ten. Hali élection ko fana, élection programme ninnu fɔlen, o o programme fana sen kun dar'o kan dɔɔni. Bon, n'an tora ten, transition tɛ fɛn jan ye. A ɲɛfɔlen don cogo min na, f'an ka se ka chronogramme suivre. O don na, communiqué la, aw yɛrɛ y'a mɛn. K'a fɔ ko nin ko mun fɛn fɛn kɛra, mɔgɔw k'a bila u kunna k'a fɔ k'a tɛ foyi kɛ transition na. Transition bɛ taa a taacogo la ni Ala na kira sɔnna. Donc an ka laɲini y'o de, wa an bɛ baara k'o sira de kan fana. Bon, an y'a ye fana k'a fɔ gouvernance sira fɛ, fɛn nana, gouvernement démissionnera. UNTM ka grève dɔgɔdalen, o dɔgɔdara sini ɲɔgɔn na, bi gouvernement démissionnera. O dun tun ye tile 5 grève de ye. Wa ko n'u ma wasa sɔrɔ fana, k'u bɛ se k'a kɛ illimité. Gouvernement min kan ka ko ta en charge k'i ɲɛsin problème ma, n'o gouvernement démissionnera face à une grève, o grève belebeleba sugu ninnu na, mun de kan ka faamuya o la? Mun kan ka faamuya o la sisan? Donc o tɛ ka yɔrɔ lankolonya pour que problème yɛrɛ kana gérer. O bɛ jouer Mali économie kan, a bɛ fɛn bɛɛ empêcher. Bon, a bɛ ka ɲina mun fana kɔ, ça a des conséquences sécuritaires, parce que sécurité fana bɛ alimenter voie mun fɛ, i bɛ an bɛ bolifɛn mun ye taa ni ka segin ni fɛnw na, fɛn mun bɛ bɔ port la ka na, sécurité fana ka équipement bɛ se ka na o fɛ. Donc n'a fɔra ko équipement bɛ na, grève bɛ ka kɛ, douaniers sen b'a la, bɛɛ sen b'a la, yɔrɔw bloqué don, aw b'a fɛ cogo di an mago bɛ fɛn mun na, an k'u sɔrɔ u sɔrɔ tuma la, pour que ka se ka baara kɛ ni wasa ye, et puis ka population lakana? O fana la, a bɛ mɔgɔ, a b'an bɛɛ pousser an ka hakili jagabɔ kɛ, an k'an miiri k'a fɔ ko mun tun bɛ sen na. Mɔgɔ b'i yɛrɛ ɲininka finalement, u tun bɛ Mali ko de la ou bɛ mun wɛrɛ ko la? Bon, a yera fana k'a fɔ ko même Moctar Ouane, a tun bɛ jamana gérer cogo min na, o gestion fana tun man di mɔgɔw ye, parce que a fɔra ko kɛrɛfɛmɔgɔw ka ko, o kun b'a la. Donc kɛrɛfɛmɔgɔ ko ni fɛn ninnu, i b'a fɔ k'a kɛ kunkolo ko ye. Bon, ministres fana, n'u bɛna don baara la sisan, a bɛ fɔ fɛn dɔ ma séminaire gouvernemental, k'a yir'u la k'a fɔ a i ka baara cadre ye nin ye. Donc i b'a fɔ an bɛ mun fɔ sɔrɔ, les limites gauche et droite, fɛn caman bɛ yen, i bɛ se k'a dɔn i ka baara bɛ cogo min na, a kan ka yiriwa cogo min na. Donc o ma kɛ. Wa minisiri dɔw fana y'a yira fana k'a ko ma diya olu ye. Bon, a dun dɔnna, a yira fana k'a fɔ k'u jo b'a la, parce que u ka hakɛ de tun don. Donc n'i y'o ko ninnu jateminɛ sisan, fɛn dɔ fana bɛ yen, o ye élection ko kuma ye. Tari sen don, ko premier ministre sen donna élection ko kuma fana la. Administration territoriale, c'est vrai, o bɛ dépend primature la, mais o de ka prérogative don pour que k'a gérer. A ka interférer o la, i b'a fɔ k'i sen don fɛn na, i man k'i sen don min na. I kɛra cogo cogo, a kun sen bɛ se ka don a la taalen ɲɛfɛ, mais wagati dɔw bɛ yen, i man k'i sen don o la, parce que mun b'a dɔn, olu de kan ka baara kɛ ka tila ka taa d'i ma. Donc o fana, o jateminɛra. Donc point laban bɛ se ka kɛ mun ye sisan? O ye mɔgɔ minnu minɛlen don, olu ka libération. Donc an b'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ u yɛrɛ ka lakana kosɔn, jamana lakana kosɔn, mɔgɔ si tɛ mɔgɔ contre la. Donc fanga tigi mun bɛ ka fanga exercer, an tɛ mɔgɔ si contre la. U minɛna kun mun na, kun mun fɔra aw ɲɛna tan, n'u nana ni blocage ye, ni a tun bɛna kɛ magosa ye jamana ka jɔ, finalement fɛnw nana o sira de fɛ. Donc n'o banna ka ban, u k'u yɛrɛ walan sɛmɛ u yɛrɛ ye, kɛra seerew ɲɛna. Donc an tɛ mɔgɔ si contre la. Min don sisan, u bɛɛ b'u ka liberté sɔrɔ, mais a bɛ kɛ progressivement, donc au fur et à mesure. Nin tun ye commandant Baba Sise ye. Ale tilalen kuma na, min ye Assimi Goïta yɛrɛ ye, Assimi Goïta, a fana ye ɲɛfɔli kɛ. N'i y'a ye k'a fɔ olu ye nin baara in kɛ, u y'a kɛ ni kun min ye, a fana ye dantigɛli kɛ. O dantigɛli kan ninnu, olu filɛ nin. An y'aw wele, aw nana an lamɛn, o ye bonya ye, an b'a ka bonya lase aw ma. O tɛmɛnen kɔ, k'aw fo fana aw ka fasoden ɲumanya la, k'a jɔyɔrɔ jamana in kɔnɔ, o dogolen tɛ mɔgɔ si la. An y'aw wele, aw nana an lamɛn, o ye bonya ye, an b'a ka bonya lase aw ma. O tɛmɛnen kɔ, k'aw fo fana aw ka fasoden ɲumanya la, k'a jɔyɔrɔ jamana in kɔnɔ, o dogolen tɛ mɔgɔ si la. K'o foli bila o la, k'a ɲini a fɛ hali bi aw ka aw jija o baara la. Mun b'a to hali bi Maliyɛnw timi don ɲɔgɔn na, Maliyɛnw bɛ gɛlɛya min bɛ, an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ko gɛlɛya wuli ka bɔ yen. Mɔgɔ si ka laɲini mun tɛ an ka se nin ma. O de y'a to an tɛmɛna sira caman fɛ, parce que an b'a dɔn n'a sera yɔrɔ dɔ ma, a bɛ kɛ ɲinko de, soit i ɲin bɛ to a la, ou soit mɔgɔ wɛrɛ ɲin bɛ to a la. Donc gɛlɛya ser'o ma, a kun tɛ ɲa ko dɔ ka kɛ. Ninnu tali, n'o ye président transition kɔrɔ ye ani premier ministre kɔrɔ, o jamana ka nafa kun b'o la, parce que n'olu tun ma taa, jamanadenw ɲin bɛ bɔn. Ɲin bɛ bɔn kun jumɛn na? Parce que n'i y'a ye ministre fila minnu bɔra la ni garde don, olu mɔgɔw, n'i y'a ye transition sigira 18 août la, olu ni ne bɛɛ, an bɛɛ de jɛra ka 18 août kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que transition bɛ se ka sigi. Donc fanga ɲɔngiri la, gɛlɛyaba de don, fɛn min don, risque ba de don. N'i y'a risque ta fo ka t'i ka diɲɛlatigɛ ban, a risque b'i suit. N'a fɔra ko olu mɔgɔ fila minnu y'o risque ta k'u den ni muso ka vie bila en danger, k'a fɔ ko na olu bolo b'o nin ko la, o tun na ni kɔlɔlɔba ye, parce que olu mɔgɔ fila bɛɛ bɛ bɔ garde nationale la. CNSP tun composé bɛ armée de terre, armée d'air, toutes les corporations bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan pour ka se ka fanga ɲɔngiri. Bon, ni na k'i bɛna dɔ kɛ bolokɔfɛ ko la, a bɛ na ni sɛgɛsɛgɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛna fɔ dɔ ye dɔ janfa, a laban bɛna kɛ mugu ci de. Donc mugu ci, o de tun bɛ ka jamana in bɛlɛn, fura foyi tun t'a la. O hukumu de y'a to an ye nin wale in kɛ, parce que an y'a kɔrɔ dɔn. An yɛrɛ fɔ président na, an b'a kɔrɔ dɔn, e ka taa o ka sɔrɔ bunamadenw ɲin ka bon. An m'a kɛ wari kama, an m'a kɛ jɔyɔrɔko kama, jɔyɔrɔko kɛlɛ tɛ, mais an y'a kɛ jamana ka basigi de kama, an y'a kɛ mɔgɔw ɲi lakanani de kama, parce que jolibɔn jamana mɔgɔ tila bi. Donc pour ka fɔ an na k'a fɔ ko hakilina wɛrɛ bana, hakilina wɛrɛ t'an na, an ka hakilina bana dɔrɔn o ye jamana ka basigi, jamana ka lakanani, ani mun b'a to transition mana ban an bɛɛ an bɛ se ka élection kɛ, élection jɛlen, u bɛna président ɲuman sigi, président min b'a to an tɛ segin an kɔ bilen, président min b'a to ni gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ, parce que mɔgɔ ko fana b'a la dɔɔnin, parce que ko kami b'a ɲɛmɔgɔ tɔ ne filɛ. Donc n'i ye mɔgɔ ɲuman sɔrɔ a ka ca Ala fɛ i kɔmɔgɔw u bɛ ɲa, ni ɲɛmɔgɔ ma ɲa kɔmɔgɔ hali ni ɲali ka di o caman bɛ tiɲɛ, parce que u b'a ye ɲɛmɔgɔ a ɲɛ t'a kɔnɔ. Donc k'a kɛ aw ni anw an bɛɛ ka se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ pour que transition mana ban an ka se ka président ɲɛnama sɔrɔ, président min b'a to jamana in tɛ segin a kɔ bilen, mɔgɔ kelen fana baara tɛ. Jamana ka basigi sɔrɔdasi ka baara b'a la dɛ, mais aw bɛɛ fana ka baara b'a la, parce que n'i y'a ye bɛɛ ni jɔyɔrɔ don, ni mugu ci kɛra o sɔrɔdasiw ka baara ye, mais mun ye kuma ye o y'aw de ka baara ye, parce que Ala y'o o se d'aw ma, o barika don aw ka kuma na, mun b'a to n'a kumana mɔgɔw fɛ u b'a lamɛn, jamaw de fana b'aw kɔ. Donc n'i y'a ka jama bɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ fana a tɔ b'i dɛmɛ. Donc n'aw participera ko ko la ka ca Ala fɛ ɲɛ bɛ sɔrɔ la bɛn minnu la. Donc k'a ɲini a fɛ hali bi aw ye ko wale mun kɛ ka jamana basigi, hali bi aw ka continuer fɛ jamana mɔgɔw b'o la bi. Solution fila t'a la dɛ, soit an bɛ jɛ an bɛ sɔn ɲɔgɔn an tɛ ɲɔgɔn kɔ jamana bɛ taa ɲɛ, soit an bɛ kɛlɛ kɛ an bɛ fɔrɔfɔ ɲɔgɔn kɔ jamana ko a bɛ ɲagami, Ala k'an kisi k'an tanga o ma. Donc mun b'a to bibi in na kɔni solution foyi foyi de tɛ yen an ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ nin jo b'a la nin jo t'a la, an mago t'o la bi. Bi an mago bɛ mun na, an bɛɛ ka sɔn jamana in ka taa ɲɛ, ni erreur minnu kɛra k'o erreur corriger, ni hakilina ɲuman minnu fɛ ka baara k'o kan. Donc o de bɛ se k'an bɔ nin dingɛ kɔnɔ, parce que jamana an ka jamana an kɔlɔsi bi an kelen ta tɛ bilen dɛ. Donc ko caman bɛ jamana in kɔfɛ, donc a tɛ ɲɛ fo maliyɛnw de ka bɛn, ni maliyɛnw ma bɛn mɔgɔ wɛrɛ bɛ sɔrɔ an ka jamana na, Ala k'an kisi k'an tɔgɔ ma. Donc tɛmɛnen kɔ n bɛ fɛ information wɛrɛ d'aw ma, gɛlɛya waati na cogoya don, n'a b'a fɔ ma ko contexte, ani ko minnu kɛra ka tɛmɛ. N'i y'a ye fanga i bɛ ka fanga ɲɔngiri la, parce que mankan de kɛra, mankan kɛra n'o ye mouvement M5 RFP n'olu tun b'a jukɔrɔ. Donc n'u lajɛ bi mɔgɔ sugu bɛɛ b'u la, i mana couche fɛn fɛn ta a bɛɛ b'a la, diinɛmɔgɔ b'a la, politicien b'a la, syndicaliste b'a la, bon bɛɛ b'a la, société civile bɛɛ de b'a la. Donc an y'a ye maintenant an y'a ŋaniya ɲini ka tila ka aw ka dɛmɛ ɲini o fɛ, mun b'a to an bɛ se ka premier ministre poste ta ka di olu ma. Donc o ɲini aw fɛ aw ka an dɛmɛ o baara kɔnɔna na, a tɛ se ka taa aw ka yamaruya kɔ, donc an b'o yamaruya ɲini aw fɛ k'o dɛmɛ ɲini aw fɛ. O premier ministre min na nommé tile damadɔni nata la, ale bɛ consultation kɛ ni bɛɛ ye, diinɛmɔgɔw, syndicaliste, société civile, parti politique, pour ka se ka bɛn ka gouvernement sigi sen kan, gouvernement na ni bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ, mun b'a to an bɛ se ka transition tɔ laban. Transition tɔ man ca bilen, a cayalen ba kalo 8 kalo 7 a banna ka ban. Donc an bɛ mun ɲini aw fɛ k'aw deli k'a fɔ aw ka jamana, aw y'an dɛmɛ an ka jamana in basigi, aw y'an dɛmɛ an ka jamana in dilan, bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don. Hali bi o de tun bɛ fɛ k'a fɔ an na, k'aw fo dan tɛ foli mun na, k'a ɲini Ala ka jamana in dɛmɛ, Ala ka jamana basigi, Ala ka jamanadenw lakana. An balimaw, nin tun ye Asimu Goyita ye, ale ye min fɔ hakili la k'a fɔ faamuyali sɔrɔla o la. Min ye M5 RFP mɔgɔw ye, n'o ye kulu min n'o tun murutira Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga ma, olu ka wulikajɔ de nana wolo sɔrɔdasiw ka fanga paroni na. O kolo in k'olu ye maa min sugandi ka kɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye, n'o ye premier ministre ye, k'o ye Choguel Kokalla Maïga ye. U ye nin ɲɛfɔ kunnafonilaselaw olu weleli dɔ kɛnɛ ka juma tɛmɛnen. Nin wulikajɔ kolo in ko Asimi Goyita ye wele welemada min kɛ ka sɛgɛrɛ k'u sɛgɛrɛ, k'u y'a jaabi k'u ye maa min sugandi u ka kɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye, k'o ye Choguel Kokalla Maïga ye. Kulu min sigilen don, n'o ye nin kulu in ka dabali ni fɛɛrɛ min tigɛlen don u fɛ, n'o ye comité stratégique du M5 ye, ɔ ko ɲɛfɔli kɛra k'a fɔ Choguel Kokalla Maïga ale de sugandira. O kɛra tɔn in a tɔndenw n'a kanubaw caman ɲɛna. U ye layidu min ta ka jira k'a fɔ olu sugandili min kɛra ka kɛ furancɛ fanga jamana marabulon ɲɛmɔgɔ ye, ko maliden si tɛ yen k'olu bɛ min kɛ bolokɔfɛnfɛn ye jamana mara nata la. Maa o maa bɛ yen ni i b'a fɛ i da ka don a la, u ye dantigɛli minnu kɛ, o dantigɛli nin o kɛra Zamil Bitar fɛ. Ale y'a jira k'a fɔ laɲini minnu bɛ olu la, o ye k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen u ka sigi kɛnɛ kelen kan. Furancɛ fanga in a bɛna tɛmɛ tɛmɛsira minnu fɛ, a bɛna boli bolicogo minnu na, ka ɲɛfɔli kɛ maliden bɛɛ da bɛ se ka don o ko la cogo min, ko k'o kɛnɛ sigi. Zamil Bitar ye fɛn min fɔ, o filɛ. An bɔra Kuluba bi, An bɛ se ka min fɔ maliyɛnw ye, nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali kɔnɔna na, Kuluba M5 RFP tɔgɔ k'a fɔ de façon officielle. O ye kumaba ye, dɔw bɛ se k'a miiri k'a fɔ détail de don, mais anw bolo détail tɛ, a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na. Parce que président de la transition kɔrɔlen, a y'a ka investiture discours kɛ k'a ban, a ma da don M5 RFP tɔgɔ la k'a kɛ komi M5 RFP o min ye aw ye, o min ye Mali ye, o min ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ye bi, k'a kɛ komi maliyɛnw yɛrɛ ye ɲugutɔ fɛn de ye. Parce que mɔgɔw min wulila k'a fɔ ko yɛlɛma ka don jamana kɔnɔna na, a y'olu dɛn k'olu bila kɛrɛfɛ. Ala ye tiɲɛ dɛmɛ bi, a fɔra palais kɔnɔna na, salle des banquets. O ye kuma fɔlɔ ye n bɛ se ka min lase aw ma. A filanan ye min ye, président de la transition a ko kow bɛ taa bolo min kan, ale ye min ye ka farafarali wɛrɛ na nati maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ, surtout Mali tenitigiw ni ɲɔgɔn cɛla la, o tɛ taa ni dɔwɛrɛ ye ni jamana ci tɛ. Donc olu kun kan k'u ka responsabilité ta o niveau la. A ko tuguni, a bɛ min da o kan, an bɛɛ lajɛlen k'a faamuya, transition in kun bɛ taalen sira min fɛ, k'a fɔ ko fanga diyaɲɛ de don, k'a fɔ ko olu bɛ agenda wɛrɛ de kɔnɔna na, o tɛ. K'a sababuya kɛ u y'a ɲini ka kuma président Bandaw fɛ siɲɛ caman, a n'a ka premier ministre, mais u ma sɔn ka kuma ninnu lamɛn. U dɛsɛlen, u ye kuma ninnu lase jamana ɲɛmaaw ma, jamana ɲɛmaaw min ni an bɛ jɛkulu kelen kɔnɔna na, n'a bɛ fɔ ko CEDEAO. O CEDEAO président kelen kelen bɛɛ lajɛlen, u ye ci bila a bɛɛ lajɛlen ma ka kuma ninnu ɲɛfɔ pour que jamana in transition min bɛ sen na, a bɛ se ka basigi cogo min na. Donc u y'o o baara kɛ, mais taama mɛnɛ sisi ma bɔ. Bandaw ni a ka premier ministre, u ye da tugu ka béton k'a la, ka nɛgɛ d'a la, pour que kumaɲɔgɔnya kana kɛ a la, pour que jamana in bɛ se ka sira ɲuman ta cogo min na. U ko fana, an b'a fɔ ko colonel fangaw min bɛ sen na, ko poste fɛn o fɛn n'a fɔra ko colonel, colonel, ko nomination min tun bɛ kɛra, olu bɛ kuma ni Ala ye, u b'a fɔ an ɲɛna nin nomination, an tun b'a mɛn cogoya kelen min na, u fana tun b'a mɛn o cogoya kelen na, ka sababuya kɛ fɛn kun tɛ saraliw la. Min kɛra Gabriel Touré la, ni mɔgɔw y'a ta k'a fɔ ko a kun man ka kɛ, surtout Gabriel Touré baarakɛlaw bɔra ka baarabila min nɔbila kɛ a goniman goniman na, ko nomination bɛ kɛ don min na, olu yɛrɛ m'a dɔn a sera ka kɛ cogo min na, parce que tenitigiw yɛrɛ bɛ baara kɛ Gabriel Touré kɔnɔ, mun ka jala ka bon n'o tigi ta ye, o ye kelen. A filanan ye min ye, tubabuw b'a fɔ ko mise à disposition, ko yɛrɛ tun ma kɛ yɛrɛ k'a fɔ k'a bɔra commandement cadre kɔnɔ k'a bɛna don o baara la. Donc janfan janfanw min tugutugula ɲɔgɔn na, kuma lasurunya na, komi waati kama n bɛna ɲɔngiri, mais k'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ k'u ko jamana in jamanaden bɛɛ lajɛlen, mɔgɔ o mɔgɔ hakilina ye yɛlɛma ye, an ka kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Donc o hukumu kɔnɔna na sa, n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ, le 4, ni Ala ye jumadon jira an na, le 4, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ place de l'Indépendance la, midi 30. M5 RFP jamakulu, n tɛ wele bila aw ma, parce que n b'a dɔn aw bɛ bɛɛ kɔn kɛnɛ kan ni Ala ka jɛ. Mun fana n'u kun y'a miiri k'a fɔ ko gɛlɛya ninnu kɔnɔna na, olu kun ma faamuyali cogo sɔrɔ anw hakilina na, aw hakilina, n bɛ fɛ k'a fɔ ko u kun fɔrifɔrilen bɛ cogo min ma ko, mais ko u miiriyata ye bi jamana in bɛ se ka sira ɲuman ta cogo min na, jamana in bɛ se ka yɛlɛ arayi kan. An ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la, an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la. Kɛnɛ in ye an bɛɛ lajɛlen jɛ de ye. U bɛɛ welelen don, diinɛ ɲɛmaa b'a la, diinɛ ɲɛmaa b'a la, association b'a la, parti politique b'a la, mɔgɔ fɛn o fɛn ni ŋaniya ye ko jamana in ko changement ka kan ka don a kɔnɔna na, ke e bɛ se ka na, n m'a fɔ tiɲɛli sira fɛ dɛ, k'e bɛ se ka na ni hakilinaw ye, hakilinaw min bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana in bɔ gɛlɛya kɔnɔna na, wele bilalen bɛ bɛɛ lajɛlen ma. Donc kɛnɛ in ye bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ ye. Mais n bɛna min fɔ ka nɔgɔ bɔ a la bi pewu, en qualité de porte-parole, n bɛ fɛ k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna, Fɛn o fɛn, mɔgɔ o mɔgɔ, n'i y'a ɲini ka anw fara fara réseaux sociaux kan ko M5 RFP, ko an tɛ se ka bɛn ko la, ko an bɛɛ ye poste ɲininaw de ye, ko an bɛɛ si, an si tɛ se k'a bila si ye, walayi, Ala ɲɛ b'an na, Ala ɲɛ b'an dusukun na. Jɛ in sigira Mali de kan. Awa, a bɛ laban Mali ta la, a bɛ laban Ala de ta la fɔlɔ, ka tila ka laban Mali ta la. Donc bɛn min kɛra Kuluba, a fɔra officiellement ko poste de premier ministre ko dira M5 RFP ma. Awa, anw yɛrɛ fana bɛ min da o kan bi, M5 RFP jɛkulu tɔgɔ la, comité stratégique tɔgɔ la, ne ka ne de ye kuma lasela ye. Quelquefois n b'a fɔ aw ɲɛna, bɛn kɛra mɔgɔ min na, o ye docteur Choguel Kokalla Maïga ye. Donc kuma wɛrɛ kana bɔ o kɔfɛ. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye fɛn wɛrɛ fɔ, o y'o tigi, o b'o de engagé. Donc bi, ka nɔgɔ bɔ a la fewu fewu, hakɛto bɛ kuma in na. An balimaw, aw ye ɲɛfɔli minnu mɛn sisan, ɲininkali min bɛ yen, yala sariya tɛ jɛn n'a ye wa, Asimu Goyita ka kɛ Bah N'Daw nɔnabila ye Mali kɔnɔ wa? An ye sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔw ɲininka, n bɛna wele bila u ma waati nata ninnu na. Kabini utukalo sango utukalo tile 18, CEDEAO jamanakuntigiw, cogo min bɛɛ bɛ se ka matarafa Mali kɔnɔ, u b'a fɔ min ma ko demokarasi, o tun ye banamini dɔw kɛ min b'a to sɔrɔlasiw tɛna se ka jamana in fanga mara k'i sigi n'a ye. O siratigɛ de la, Farafinna tilebiyanfan jamana olu ka jɛrɛtɔnba, n'o ye CEDEAO ye, a tun ye a wajibiya sɔrɔlasi minnu ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in paro, u ka furancɛ fanga kuntigiya, u k'a di jamanaden ma min tɛ finitigi ye, min tɛ finidonna ye. U tun y'a karaba fana k'a jira k'a fɔ jamana marabulon, n'o ye gouvernement ye, o kuntigiya ka di jamanaden ma min tɛ finitigi ye, min tɛ sɔrɔlasi ye, min tɛ finidonna ye, n'o ye jamana kana ani jamana tangani o finitigi ye. Nka u ma a ɲɛfɔ, u ma pereperelatigɛ, u ma bali yɛrɛ kɛ koyi k'a fɔ ko furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ dankan o ka kɛ sɔrɔlasi ye wa. U m'a jira k'a fɔ k'o tɛ se ka kɛ jamanakuntigi nɔnabila ye. U kɔni ma o fɔ. Hali n'u y'a fɔ da la, sɛbɛn foyi tɛ yen, sɛbɛn min jiralen don k'a sɛbɛnw la. U tun y'a kɛ kumamugu gansan de ye, kangarida gansan ye, nka sɛbɛn tɛ yen, sariyakolo tɛ yen, sariya talen tɛ u fɛ sariti kan kɔnɔna na, sariya talen tɛ. Hali min yɛrɛ ye dantigɛli ni sigikan sariyasun ye, a ma yira yɔrɔ si k'a fɔ ko furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ dankan k'a tɛ se ka bila ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ la. O ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi kɔni, foyi ma, foyi tɛna se wa, foyi ma se ka Bah N'Daw, colonel Asimu, foyi foyi tɛna se wa, foyi ma se ka colonel Asimu Goyita k'a bali a ka kɛ Bah N'Daw ɲɔgɔnnabila ye, a yɛrɛ ka kɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye wa. Nin kibaruya in pereperelatigɛ fana dira Yusuf Sangare fɛ, kunnafoni fasilase sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Maliden daɲɛ 1980, kɔnɔngo mɛ kalo tile 31, sɛbɛn yɛrɛ ɲɛfɔra sabanan kan. An balimaw, o siratigɛ de la, kulu sigilen don. An y'a jira u la k'a fɔ furancɛ fanga in a bɛ sigi waati min, o sɔrɔlasi ninnu, u ye maa dɔw tɔmɔ, maa minnu ni depiteya jɔyɔrɔ bɛna di u ma, sabu sariya o sariya bɛ yen k'o kan ka taa faso kɔnɔ, o sariya ninnu u tɛ se ka ta jamana marabaaw fɛ. Komi tuma min Ibrahim Boubacar Keïta bɛna bɔ fanga na, Ibrahim Boubacar Keïta tun ye jamana depitew olu ka bon ci. Furancɛ fanga in sigilen, olu ye tɔmɔli kɛ jamanadenw na minnu ni depiteya jɔyɔrɔ o bɛna o fa, hali ni jamana dantigɛli ni sigikan sariyasun kɔlɔsilikɛlaw ko ko ninnu tɛ se ka minɛ i n'a fɔ wasadenw. Nka a mana bɔ sira o sira fɛ, olu de bɛ ka sariyaw ta furancɛ fanga in kɔnɔna na. O kulu, a bɛ fɔ de ma ko Conseil national de la transition. Ninnu ye mɔgɔw ye, maa minnu tɔmɔna sɔrɔlasiw fɛ, u bɛ depiteya jɔyɔrɔ la. Olu ye dantigɛli kɛ ka jira k'a fɔ furancɛ fanga in a ɲɛmɔgɔ dankan, n'ale de sugandira wasabulon fɛ ka kɛ furancɛ fanga in ɲɛmɔgɔba ye, k'u ka magwɛn n'u ka dɛmɛ kɔdabila bali fo jamana ka laɲiniw ka sɔrɔ, k'u kɛn bɛ k'o dɛmɛ ta k'o ɲɛsin Asimu Goyita ma. Fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ yen ani dabali o dabali bɛ yen minnu n'u kan ka tigɛ min b'a to furancɛ fanga in a bɛ se k'a ka baara kɛ, o ɲɛmɔgɔya bulon ani o tɔn ɲɛmɔgɔw, o kulu ninnu, n'o ye furancɛ fanga in a sariya kolatigɛlaw, u ye u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛmɔgɔya baarakɛ bondakulu min sigi, u ye lajɛ balalen kɛ juma tɛmɛnen, n'o bɛnna mɛ kalo tile 28 ma. Jamana bɛ lahalaya minnu na kabini mɛ kalo tile 24 fo ka se bi ma. U ye dantigɛli minnu kɛ, o dantigɛli ninnu, u ye ɲɛfɔli kɛ o la. U ko u bɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ dankan, n'ale ye Asimu Goyita ye, nka n'a nana sugandi ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔbaya ko ɲɛmɔgɔya ta k'a d'a ma, u y'a ɲini, u y'a jira k'a fɔ u bɛ layidu d'a ma k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka Mali sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ni karama sinsinw ni ɲɔgɔn cɛ, k'olu b'o sira kan, ko u bɛ magɛn ta k'a sɛgɛrɛ, n'o ye sɔrɔdasiw fɛn o fɛn fana ka kan ka taa min b'a to furancɛ fanga in bɛ se ka fori fori cogo ɲuman na. U ye ɲɛfɔli kɛ nin bɛɛ lajɛlen na. U y'a jira fana k'a fɔ Mali sɔrɔdasiw, u bɛ taasira ni taabolo min kan, n'o de ye jamana kunmabɔli ye, o baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo ni sabu o sabu ye olu ka magɛn talen don ka u sɛgɛrɛ. Ko b'a ɲini malidenw fɛ u ka farafarali dabila. An bɛ don min na i n'a fɔ ko bi, fɛn o fɛn bɛ yen n'o de bɛ malidenw fara ɲɔgɔn kan, o dabali an'o fɛɛrɛw, o bɛ se ka sabati sabati cogo min. Jamana yɛrɛ ka foroba laselibon, olu y'a jira k'a fɔ ko u ka ɲininkali sera CNT yɛrɛ, n'o ye kuru min sigilen don n'o sariyaw bi ta u fɛ furancɛ fanga in tɔgɔ la. U ka ɲininkali sera a ma, min sɔrɔla a da, o filɛ nin. Jamana kow bɛ cogo min na, mɔgɔ kelen kun ko tɛ bilen. Ni problème bɛ jamana kɔnɔ, ni problème bɛ Mali kɔnɔ, maliyɛndenw fɔlɔ de bɛ a ɲɛnabɔ. Ni n ko ko maliyɛndenw fɔlɔ de b'a ɲɛnabɔ, kɔrɔ tɛ ko maliyɛndenw kelen de b'a ɲɛnabɔ, mais maliyɛndenw fɔlɔ de b'a ɲɛnabɔ. O ye bɛɛ kunko ye. CNT membre bɛɛ ye jamanaden de ye, et puis u bɛ jamanadenw de kunkanko kuma fɔ. Donc a ka kan bi an ka se yan nɔ ka na ko yɛrɛ yɛrɛ ɲɛɲini k'a dɔn. Kuma caman bɛ ka fɔ walasa ka kunnafoni jɛlen di maliyɛnw ma fɔlɔ, ka sɔrɔ ka maliyɛnw bila an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan, an ka solution ɲini a bɛ kɛ cogo min na, ka sɔrɔ ka mɔgɔ wɛrɛw ɲini, o kɛra kɔnɔna mɔgɔw ye, o kɛra kɔfɛ mɔgɔw ye, k'a fɔ ni mɔgɔ fɛn fɛn bɛ fɛ k'an dɛmɛ, i ka an dɛmɛ o hakilina kan. Mais min kɔni ne bɛ min fɔ, mɔgɔ wɛrɛ tɛna Mali jɔ an place la. Wa an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ, bɛɛ ka ɲɛni ta. Na an sigira ni hakilina ɲuman bɛ min na, o ka an bilasira. An balimaw, nin tun ye Maliki Jaw ye. Maliki Jaw, ale de sugandilen don sɔrɔdasiw fɛ, u yɛrɛ dama fana minnu tɔmɔna, u ye sira di k'a fɔ ale de ka kɛ kulu ɲɛmɔgɔ ye, kulu min n'ale bɛ wasadenya jɔyɔrɔ de la bi. Ani u wulila ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔba bi, n'o dira Asimu Goyita ma, u n'a ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ, u ye kuma minnu fɔ, o de ye nin ye. An bɛ dali masa deli, Ala ka hakili ɲuman, Ala k'a di fasoden bɛɛ lajɛlen ma. Mali, n'o y'an bɛɛ lajɛlen jɛ bɛ faso kelen min na, a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min, inshallah. Jamana in bɛ dakun min kan, Faransi sɔrɔdasiw ka faso dugukolo in bila, hali n'o ye maliden dɔw fɛla ye kɛ. Sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko L'Indépendant, ale y'a jira k'a fɔ kunnasiniko kari ko Emmanuel Macron, Emmanuel Macron de ye Faransi jamanakuntigi ye an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi. U ka fasirilase sɛbɛn dɔ bɛ yen, n'o ye Le Journal du Dimanche, ko kari fasirilase sɛbɛn ko a ko ko Faransi bɛna a ka kɛlɛdenw k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ Mali dugukolo kan, ni Mali taara diinɛ, n'o ye silamɛya diinɛ dansago wale sira fɛ, a bɛ fɔ min ma ko islamisme radical, ko Faransi tɛna to jamana magɛnna, jamana min a fanga tɛ mara ni jamanadenw ni dɔgɔn fanga sigi ye, a fanga tɛ mara ni furancɛ fanga ye, furancɛ fanga min n'o bɛ baara kɛ cogo min fanga bɛ segin jamanadenw ka halalama sigilenw olu sugandili ma. A ye nin kuma in nin fɔ tuma min na Asimu Goyita ninnu, u ye Bah N'Daw ani Moctar Ouane, a ye olu ye olu bɔ ɲɛmɔgɔya la kalo 9. A kɛra sabu ye nin baara in kɛcogo ma taa diɲɛ setigi jamanaw a ka dɔgɔn, a bɛ taa min, a taara minnu ni dɔgɔn sira fɛ. Emmanuel Macron, a ye nin kuma in fɔ tuma na tuma min lamɛrikɛnw fana, olu y'a jira k'a fɔ olu bɛ ka Mali sɔrɔdasi magɛnni min kɛ, ko olu bɛ o magɛn ninnu jɔ fɔlɔ. Ɔ, Faransi ka bɔ Mali dugukolo kan, n'a waleyara, sɛbɛn kɛ sɛbɛn kɛbaa, n'o ye Abudulayi Jara ye, a ko a na kɛ sabu ye Mali ye se o se sɔrɔ papalikɛla ninnu kɛlɛli la, k'a b'o se bɛɛ lajɛlen segin kɔfɛ. Wa jamana yɛrɛ bɛ gɛlɛya minnu na, tuma dɔ la kana sabatilibaliya, a bɛ dɔ fara o kɔlɔlɔw kan. A ko min ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye, n'o tun ye Bah N'Daw ye, Bah N'Daw min tun cɛsirilen don gɛlɛya minnu bɛ furancɛ fanga, gɛlɛya minnu bɛ fanga ani jihadisiw ni ɲɔgɔn cɛ, ale tun tɛ musalaka k'a la fiyewu, k'ale tun ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ min ye ka jamana in yɛlɛma ka kɛ diinɛ karogɛlɛntigiw ka jamana ye, ko o tɛna se ka kɛ. N'o kɛra bɛɛ, olu ka sɔrɔdasiw u kɛkun wali u tokun tɛ Mali dugukolo kan bada, o tɛna kɛ fiyewu. K'a sɔrɔ dalu minnu bɛ bi, o ye k'a fɔ Mali a bɛ o wale de sira kan, ko ni a tora ni Mali kɔni tora o kuntilenna ninnu kan, ko ale bɛ a fa jamana sɔrɔlasiw, a b'u bɛɛ ta ka bɔ Mali dugukolo kan. Nin ye kangarida gɛlɛn ye min kɛra Emmanuel Macron fɛ. A ye nin kuma in de fɔ tuma na tuma min a ye farafin jamanaw, n'o ye tilebinyanfan farafin jamanaw ye, olu tun bɛ tɔnsigi min na kari tɛmɛnen. A ko olu ka sɔrɔlasiw, Faransi tɛna to jamana magɛnna, jamana min bɛɛ fanga sigilen tɛ a jamana kɔnɔ, wali a jamana tɛ sira kan, sira min n'o bɛna kɛ fangalatɛmɛ ye ka halala fanga sigi. Ɔ nin kibaruya min fɔlen don, a b'a jira a tigi k'a fɔ tuma dɔ la Mali bɛ tasira min kan, olu yɛrɛ ka yecogo la, ni Mali toro sira kan, ko Faransi n'a ka sɔrɔlasiw bɛɛ cɛ ka bɔ Mali dugukolo kan. Sɛbɛn in kɛbaa ko ko n'o dun kɛra, o bɛna kɛ kɔlɔlɔba de ye Mali bolo, ka sabu kɛ Faransi yɛrɛ, n'o ye Mali jɛɲɔgɔn ye, olu bɛ ka cɛsiri minnu kɛ papalikɛla ninnu kɛlɛli la. Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ, hali min ye farafinna tilebinyanfan jamanaw ye, cɛncɛnfuga kɛn bɛ ka jamana ninnu labɔ. Faransi ka kɛlɛcɛw bɛ an fa dugukolo kan kabini san 2013. U nana ni kɛlɛbolo min fɔlɔ ye, u k'o ma ko Serval. Nin ye saheli kungosogo dɔ ye, o tɔgɔ de tun dara u ka kɛlɛbolo fɔlɔ la, ko tun kɛra sabu ye ka papalikɛla ninnu, diinɛ kɛlɛcɛ ninnu, k'u dɔ, sabu tun kun dalen don, u tun b'a fɛ u ka kɛlɛ tun sira fo Mɔpti. O kɔsa fɛ sa, u ye kɛlɛbolo tɔgɔ yɛlɛma ka kɛ Barikani. Kɛlɛcɛ 500 ni 100 ɲɔgɔn, 5100 ɲɔgɔn, Faransi ka sɔrɔlasi cɛ, sɔrɔlasi 5000 ni sɔrɔlasi 100 ninnu de bɛ an fa dugukolo kan, ka fara l'Europe yɛrɛ ka kɛlɛcɛ dɔw kan. U kɛn bɛ ka kɛlɛbolo dɔ labɛn n'u k'a ma ko Takuba. Faransi de kɛn bɛ ka a ka kɛlɛcɛw caya kosɛbɛ, ko hali papalikɛla ninnu kɛlɛli la, k'u ka jɔda ka bon kosɛbɛ. U bɛ ka Mali sɔrɔlasiw dɛmɛ kɛlɛ minnu bolo dalen don, kɛrɛnkɛrɛnyana an ka kungo min bɛ yen, n'o bɛ Mali, Burkina Faso ani Niger cɛ, n'u k'a ma ko Guruma. O ko Faransi ka sɔrɔlasiw ka jɔda ka bon kɛlɛ la kosɛbɛ. U bɛ Mali sɔrɔlasiw yɛrɛ magɛn kɛlɛ min bɛ ka kɛ, hali min yɛrɛ ye l'Europe ka kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnenw ye. O ko ni Faransi kɔni y'a ka kɛlɛcɛw, ni Faransi y'o donni don min ka bɔ Mali dugukolo kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya furancɛ min bɛ Mali, Burkina Faso ani Niger cɛ, ko ni Faransi ye a ka kɛlɛcɛw donni ka bɔ yen, nin jamana duuru minnu n'olu ye kɛlɛbolo labɛn n'u k'a ma ko G5 Sahel, a bɛ na olu ka kɛlɛ gɛlɛyaw bolo kosɛbɛ, sabu Faransi bɛ k'u dɛmɛ. Ka fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'o kɛra nin kɛbaw ye, n'o ye bandaw, n'o ye Asimi Goyita n'u nɔfɛmɔgɔw ye, ko tuma dɔ la u bɛna ɲangi kosɛbɛ. Emmanuel Macron ye nin bɔli min kɛ, maa bɛ siga k'a fɔ yala Europe jamana mɔgɔw tɛna tugu Faransi nɔfɛ wa? Sabu n'i ye jateminɛ kɛ, ninnu ka kɛlɛcɛw bɛ an fa dugukolo kan kabini san 2013. U ye l'Europe kɛlɛ kɛlɛdege karamɔgɔw caman bɛ Mali dugukolo kan, olu bɛ ka Mali sɔrɔlasiw dɛmɛ kosɛbɛ. O ko nin ko in kɔni n'a kɛra bɔfɛn ye, bɛɛ dun y'a dɔn k'a fɔ kɛlɛbolo ninnu dɔɔni dɔɔni u bɛ ka papalikɛla ninnu ka daga ci. O ko ni Faransi kɛra ka mɔɔw minɛ kun ye, mɔgɔw a ka sɔrɔlasiw taali ye, ni Faransi kɛra o kɛbaa ye ka bɔ Mali dugukolo kan, ko a na kɛ kɔlɔlɔba ye. O siratigɛ de la, ko yanni a ko ninnu a bɛ taa ka dan kɛ ko min ye Mali ye, sabu Faransi ye nin ŋaniya ta cogo min, hali min ye lamerikɛnw ye, olu fana ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ u bɛ magɛn minnu ta ka Mali sɔrɔlasiw sɛgɛrɛ, o ye magɛn ninnu bɛɛ lajɛlen k'o jɔ fɔlɔ, ka kimɛ jamana in bɛ lahalaya minnu na, se ni fanga min tɛ Mali sɔrɔlasiw bolo. Papalikɛla ninnu kɛlɛli dɔ de bɛna fara gɛlɛya kan, sabu hali sanna kɛlɛ minnu bɛ kɛ Mali kɛlɛcɛw fɛ, ko Faransi ka kɛlɛbolo o nin bɛ nin ko ninnu na kosɛbɛ. Abulayi Jara kɔni ye nin fɔ nin fɔcogo la tan, ko ni Faransikaw ni Faransi kɛlɛcɛw ni olu kɔni y'u sen bɔ a la, ko kɛlɛ bɛna gɛlɛya kosɛbɛ. A fasilasi sɛbɛn kelen, a ko Faransi ka kɛlɛbolo ani Mali ka kɛlɛbolo k'u bɛ kɛlɛ sen na, ko u ye kɛlɛ min kɛ Guruma, n'o ye furancɛ ye, furancɛ min bɛ Mali, Burkina Faso ani Niger cɛ, o kɛlɛ senfɛ, ko an ka siraba min bɛ yen n'u ka ma route nationale 16, k'u ye kɛlɛ min kɛ, kɛlɛ in bɔra Nokara fo ka se Duwɛnza, Mali yɛrɛ kɔrɔnfɛla fɛ, kulu minnu b'a yɔrɔ la, k'u ye papalikɛla ninnu fɛlɛ bɔ a yɔrɔ la, ko nin ye papalikɛlaw ka dege daga ye. U bɛ papalikɛla ninnu U bɛ u dege kɛlɛ la yɔrɔ min, k'o dɔ o yɔrɔ dɔ daga cira Nakura fɛ, ko denmisɛn dɔw tun ye denmisɛn fitinin dɔw ta k'u kɛ kɛlɛcɛ ye. Papalikɛla ninnu ko Mali sɔrɔdasiw ni Faransi sɔrɔdasiw, u bɛ ka fɛlɛbɔ de kɛ papalikɛla ninnu na an ka kungo min bɛ yen o furancɛ la, n'u k'a ma ko Gana kungo. Ɔ, k'u ye bolifɛnw can, u ye bolifɛn dɔ minɛ ani moto 2 ani kɛlɛminɛnw ani kibaru lase minɛnw caman. O ɲɔgɔn na kɛlɛbolo dɔw, kɛlɛ dɔw bɛ sen na, u bɛ fɛlɛbɔli kɛ a yɔrɔ kofɔlen na kosɛbɛ. Mali yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko Irafa Junje ani Tin Tilit ani Ndake, ko papalikɛlaw caman fagara o yɔrɔ la, u ka kɛlɛminɛnw caman minɛna, moto 7 ani marifa 11 ani u ka marifa girin min bɛ yen n'o ye mitrailleuse dɔ ye, ani arajo minnu n'u b'a kibaruya ninnu lase, ani telefɔniw caman minɛna. Mali ani Barkhane ka kɛlɛ fɛɛrɛ dɔ tigɛlen, u ye fɛlɛbɔli min kɛ Guruma. Kibaruya in, an ye nin sama ka bɔ kunnafoni labɛnni fasirilasi bondaso min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko L'Indépendant, yɛrɛma hɔrɔn. An balimaw, kunnafoni labɛnnen ani kunnafoni fasirilase sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko L'Aube, L'Aube ye tilesinbɔ fasirilase sɛbɛn ye. A ko Buguni mara la, kɛlɛ dɔ tigɛra papalikɛla dɔw fɛ, ko maa 5 olu fatura. O maa 5 ninnu na, ko polisi kelen b'a la, jamanaden maa 4 b'a la. Ninnu de fagara kari tɛmɛnen binkanni wale dɔ fɛ, n'o kɛbaaw u k'u ma ko jihadistew. Siga kɛnba olu de ma k'a fɔ jamana yɛrɛ a dugu dondala kɔlɔsili yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko poste de contrôle, ko hali n'a tun y'a sɔrɔ Buguni mara ye yɔrɔ ye, yɔrɔ min tiɲɛnikɛla ninnu, papalikɛla ninnu tun ka tiɲɛni u ma se a yɔrɔ la. Ɔ, Mali yɛrɛ kana kɔlɔsili ko o ɲɛmɔgɔ dɔ ɲininkalen ko dugu dondala o kɔlɔsi yɔrɔ min bɛ Buguni kɛrɛfɛ, ɔ, ko yɔrɔ min bɛ yen ani Côte d'Ivoire dancɛ tɛ tɛmɛ kilo 100 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko kan, ani Laginɛ fana furancɛ man jan ten, fajiri magɛn waati a don kofɔlen, mɔgɔ marifatigi dɔ nana k'olu ma lakodɔn. Siga kɛn bɛ ninnu ma k'a fɔ ko diinɛ kɛlɛcɛw don, tubabu b'a fɔ minnu ma ko jihadistew. Hali n'an ka dama, hali n'a y'a sɔrɔ an ka jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw olu ko an kana fɔ ninnu ma ko jihadistew, nka nanzaraw de y'a fɔ fɔcogo la. Ɔ, Mali lakana dabali fɛɛrɛtigɛba dɔ n'a yɛrɛ ko k'ale tɔgɔ ka to gundo la, a ko ale ye ɲɛfɔli kɛ. Hali min ye ɲɛma sugandilen dɔ ye, o fana ko k'u k'ale tɔgɔ to gundo la. Ale y'a jira k'a fɔ nin binkanni wale in ko kɛrɛnkɛrɛnkɛ ɲana polisiw ani ko kɔlɔsilikɛlaw, olu jɛ bɛ ka kɔlɔsili daga min sigi, ɔ, ko a yɔrɔ nafa ka bon kosɛbɛ, sabu sira min bɛ Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ, nin kɛlɛtigɛ wale in ko a kɛra don na don min farafinna yɛrɛ tilebinyanfan jamanaw u tun bɛ lajɛ la Ghana. O lajɛ kun ye fɛn min ye, basigi bɛ se ka segin Mali dugukolo kan cogo min. Ɔ, ko nin baara min kɛra, a kɔlɔlɔ a fanga bonyana kosɛbɛ. Kibaruyaw sɔrɔla pereperelatigɛ la ka bɔ jamana yɛrɛ ka foroba laseli bondaso la. Fanga ka cɛsigi min bɛ Buguni, n'o ye général Keba Sangare ye, ale ɲininkali min kɛra jamana ka foroba laseli bon fɛ, a ye ɲɛfɔli min sɔrɔ o ka lase jamanadenw ma, o filɛ nin. An ka poste de péage ni poste de contrôle kɔni, maajugu nana u k'u kan, o nana u k'u kan, mais fɔlɔ kɔni an bɛ foli di minnu kun bɛ yen, u y'u jeniyɔrɔ fin. Donc an yɛrɛ wulila 3h30, 3h45 y'a sɔrɔ renfort fɔlɔ, garde, gendarme, polisi, fɛn fɛn bɛ dugu kɔnɔ, o bɛɛ sera protection civile. Filanan yɛrɛ ni ne yɛrɛ sera yen kɛnɛ kan, o y'a permettre ennemi bolila, mais ennemi bolilen t'a dɔn k'a fɔ k'an ma fɛn dɔ jateminɛ depuis 3 heures du matin fo nin heure la. O fɔlɔ ye jumɛn ye? C'est que a bɛ tile 2 bɔ, denmisɛnnin fitinin dɔ bɛ san 7, a y'a fɔ a masaw ye ko a ye mɔgɔw ye marifa b'u bolo, sɔrɔsiw tɛ, masaw ma da la. Filanan na, a nana f'u ye tuguni k'a ɲɛ b'u la, u ma da la. Sabanan, bamuso yɛrɛ y'a ci k'a ka taa sanni na poste de contrôle la, denni yɛrɛ y'i ban. Bon, o yɛrɛ du kelen kɔnɔ, mɔgɔ kelen fagara o du kelen kɔnɔ. Masabagaw yɛrɛ y'a fɔ ne ko tiɲɛna ko nin kɛra degunba ye. Donc o la an b'a yira k'a fɔ n'olu tun ye ci fɔ finitigi minnu bɛ yen, a bɛ se ka kɛ an ye degun min sɔrɔ bi, an m'o sɔrɔ. O ye degun jumɛn ye? An ka polisi kelen kɛlɛ la, o binna, civil 4 fɛnɛ binna, chauffeur apprenti 2, n'olu ye an kɛrɛfɛ dugu mɔgɔw dɔ ye, ani an bɛ k'a ɲɛɲini k'a dɔn tɔ 2 ye mun ye. Mɔgɔ 3 olu jogira dɔɔni, mɔgɔ 2 kisɛ y'olu sɔrɔ, mɛ u ni kɔni Ala barika la, u bɛ yɔrɔ min na, an nana dɔgɔtɔrɔso la, baasi t'o la. Wali mobili 2 o kɔni tiɲɛna, mɛ poste kɔni ma jeni. Mɛ baara yɛrɛ, an bɛ bɔ yen tuma min na, baara daminɛna an ɲɛna. An b'o kunnafoni di ka welewele kan di population ma tuguni. Bi bi in na, denmisɛnnin ka kuma ka jate, a kana information to a bolo ka taa Sikaso mara fɛ ani Kɔlɔnjɛba yanfo lasira fɛ. Jugu ninnu taara o fan fɛ, an b'a dɔn dɔw joginnen don. Donc mɔgɔw fɛn fɛn mana mɔgɔ bananen ye n'a di Parce que ani an b'a fɔ an ka poste min bɛ yen, a mana kɛ poste fɛn fɛn, péage, a ka wuli k'a jateminɛ k'a fɔ u bɛ ka taa, u man ca, u bɛ moto de la, mɔgɔ damadɔni don. Kunnafoni minnu di dira an ma déjà, o b'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ ɲɛfɛ, olu bɛ ka u se kɛ. An balimaw, nin tun ye général Keba Sangare ye. Ale ye Buguni fanga ka cɛsigi min bɛ yen, n'o bɛ jamana ka mara la boli, ale y'o kolatigɛ ɲɛmɔgɔ ye, n'o ye gouverneur ye. Kinbarana ye dugu ye, dugu min a bɛ sande fɛ, o furancɛ kelen ko papalikɛlaw taara mugucila ye. Komi an cɛ ɲɔgɔn min bɛ yen, n'ale ye rajo bɛɛ ta fɔ san, Andi Kulubali, ale bɛna ɲɛfɔli kan ye. Andi, ko mun de kɛra aw fɛ dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na, dɔgɔkun tɛmɛnen ye? Jose Tarawele, arabadon, n'o bɛna mɛ kalo tile 26 ma, binkannikɛlaw, marifatigi dɔw taara dɔw de jogina.